Galon di sega tiemi, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, galon di sega tiemi, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, galon di sega tiemi, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, namara shikolo mawe, tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la, saraga jugu bomori, tinya wili la. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbal mashrif la jabarani la jabaw ambaw foka wal nyimondon ka Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisi anaka hina anaka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka bi wajulu kene kono ambe bamako sogoninko juma misri bala ka keni anga musogoroba noy madame Berté Adja Ma Touré ka weli blanc ka se radio unité noy la voix de Chanama Tijani ale barakela u bela jelemma wala saka seka bunya masegin kuye keren ala an karamogo munun kumbe nun kumbe wajulu ke kabini radio in damne wati an karamogo Alhaji Baba Jallo ani an karamogo Kawsegu Jakte olu na nyogonaw chama o hukmu konnana maw bora fambela jelen fe ka keka misiri fatiu ina fo awere kun nyeba ala kenen konnana an karamogo chama kumbe ina fo awere kun nyeba ala chuwa mina kren ala anga khalifa noye Alhaji Bedi Tale katase ona nyogona chama uma kenen anye min soroye anga nyama daw fe صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ميكا كلام مالا وديني بغا كنكا الله كريلا كنا ديا من بكننا أجينا كنا كنا لقد حل على المجلس فلاحه لقد حل على المجلس نجاحه لقد حلت على المجلس سعادته كنا بغل لكرلا كنا دعو جابي وبكنا لصرو فاتحة نصلاة الفاتحة كرامو جمعبي مي كوب سكان نفوس مانتيا فو أي إبي كدون تفتيني دفعلا كاتوباتوي وأمب فتيني فويه فاتحة لا كفتيني فويه صلاة الفاتحة لا على نيجي على مني نندي أوما على نيجي أقول ما مني الفاتحة شيء كله قرآن جيم براجي وباكنا أفكله الفاتحة شيء كله توريتا بكالاني كابا وبراجي باكنا إنجيلا بكالاني كابا وبراجي باكنا زبور داودا جيني وبراجي باكنا كادا من الفاتحة ديدو على كرامة فوق تاسي أنيا كلاواتي مي ما هو باي على كوسما وبكا براجي ببميما على بأوبلا إكا ميجانينا كسر أما فنتك ما ورك سرنا كبعة ديو يكوي nene ko mbake nebe eta de dinima kan eta de dinima ala de be bolo fa kasora ama mashita na kashi o kuma dande yoromi chama nyini kira yo defo sahaba o sikile akoni mami klala dumuni na doron iko bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ko ala be eta sikile ndo ye aljinana kira binake dindo be kira karafe oko izan taksuru usuruna o kuma ja onga aljina bebe ke building yo parce que non ye daraka dum amba kala nanye klela dum amba kala nanye surafana dum amba kala daraka ni klela ni surafana te nanye ulala fana dum amba kala amba ni mana andala maga ni dumuni yo tuma hotuma amba anda kutukutu ni kul huwallahu ye ala be etazi jo anga aljina na ala me karamo ke be na jabi mindi Abdullah ibn Abbasima ala kira de karamo ye allamahu shadidul quwa
ama dawo ma dɛ a yɛrɛ ko allamani rabbi andaba masa de ala kira ka maître ba ye Jibril kɔfɛ ala yɛrɛ tilala ka ala kira sigi classe kɔnɔ k'a kala walanda wɛrɛ la Jibril kɛra dunan ye o walanda la ale bɛ se jaabi la an mana dumuni kɛ waati o waati an bɛ kulu wallahu kala a dun siɲɛ kelen ala bɛ sangaso dɔ ye alijinɛ na ala kira ko Ibnu Abbas a ko dan tɛ yɔrɔ min caman ɲini Murtada wallahi e ka alijinɛso lahara don i ka sɔrɔta mana bɛn duniya bɛɛ ɲɔgɔn ma e kelen ka alijinɛ sufiyaw bɛ na olu b'u bolo biri u da la ko jaja Murtada kun tɛ batokɛla ye ja sunɔgɔkɛla de kun don a ma foyi sɔrɔ nin alijinɛ baden na fo duniya ɲɔgɔnani kosɛbɛ karamɔgɔ Masadi aw de b'an encourager nin na o e ma foyi sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ fo duniya ɲɔgɔnani o tuma e tun mana safo seli e kun tɛ safi ni witiri ninnu seli wa o tuma e tun mana safo seli e tun tɛ nafila kɛ su kɔnɔ e tun bɛ su bɛɛ kɛ sunɔgɔ de la ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا إما كسوف النافلة سلاي فوي ما دي إما الجنة فو الدنيا نيغوناني تكلم لو يرى إما فوي سورو دانتي يرومي chama nyine iya kira ka kuma koro yawa kira ka kuma koro de ne kata lahara ka do aljinana i kelen pew i ka bara yi do aljinana e ma se ka ma minenen do jira ala mba fe ni ngabla anini ay nunu toy kata aljinana mulu sur na lido e ma se ko ka lahara fo e yere nyini ba to temena e kelen pew o kuma e kuma munaya Allah kulu e ma se ka mashido fo e kele o kuma ko wajulu nunu kena sigikun ka an ka salaya de yugu ka sunɔgɔ gɛn ka bɔ an na wallahi Muhammadul Bashir de y'a fɔ a ko fa wallazi nafsi biyadihi la salatu rak'atayn fi sawadi al-layli khayrun min ad-dunya wa ma fiha Murtada maudade 3h du matin ka wuli ka selji ta mɔgɔ min mankan mɛn maa min ka tasale mankan mɛn k'i dɔ bolo kan ka dɔgɔ fila di ala ma dɔgɔ fila dama ko ala bɛ sara min d'i ma k'o ka fisa diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn kana to ka sufɛla bɛɛ kɛ sunɔgɔ la sufɛla yɛrɛ tɔnɔ ka bon a bɛɛ sunɔgɔli ma kana sufɛla bɛɛ sunɔgɔ sufɛla ni tilefɛla delila ka waso ɲɔgɔn na tilefɛla ko ale de bilala ɲɛfɛ ko n ka fisa n'i ye n ka bon n'i ye sufɛla e bɛ min tuma min ala bɛ wolo haseli di ne ma o bɛ tilefɛla de la o i tulo ma dɔn maa kelen t'a bɛɛ dɔn to ka garibudenni dɔw lamɛn o b'i ka fɛn dɔ lakile i kelen t'a bɛɛ dɔn kɛnɛ bɛ ka denbaya an ka suyukuw bɛ ka don a bɛ sigiyɔrɔw d'u ma Murtada a ko to ka maa dɔ lamɛn a kɛra cɛ ye wala a kɛra muso ye ala bɛ dɔnni dɔ d'u ma nɔɔrɔ dɔ b'o ta la ka tɛmɛ i ta kan n'i y'o lamɛn i ka yɔrɔnin min ni wo b'a la i n'o yɔrɔnin bari ni o tigilamaa ka ladilikan ɲuman ye nin ka ɲi ɲuman fɛnɛ bɛ yen nin ka bon belebeleba fɛnɛ bɛ yen n'i ye lamɛnni de kɛ i b'o sɔrɔ ko maaw dalen ye sufɛ e ka dɔgɔ fila di ala ma k'o ka fisa duniya n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye o kuma i janto sufɛ nafila seli la sufɛla ni tilefɛla bɛ ka ɲɔgɔn sama u bɛ ka waso tilefɛla ko e bɛ min tuma min ala bɛ seli kɛnɛ di ne ma ne tilefɛla seli ɲini ni seliba o kɛnɛ bɛ tilefɛla de la a ko sufɛla e tun bɛ min tumana min na an daba masa bɛ juma seli fusamantiya sarada o bɛ tilefɛla de la a ko sufɛla e bɛ min tuma min na jumadon dugawu jaabi waati ala bɛ o sarada o bɛ tilefɛla de la e tun bɛ min a tora k'a yɛrɛ fɔ wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ala i ye nin kɛ n ye i ni cɛ baasi t'o la a tora ka ala ka bonya dilenw ala ye bonya min kɛ tilefɛla ye anw ye a y'o fɔ
sufɛla ko tilefɛla ma a ko n y'i ka kuma mɛn ala ye dɔ d'i ma nka i da de i ka n yɛrɛ lamɛn e yɛrɛ bɛ min tuma min na maa ɲumanw ka drapeau bɛ monter maa ɲumanw ka drapeau tɛ monter tilefɛ o wa bi lase heri hum yastaghfirun karamɔgɔw bi yan walayi ne bɛ k'u ɲɔgɔnɲɔgɔnni de nin kumakan in b'u ɲɔgɔnɲɔgɔnni de parce que ni su kora de maa dɔw fari bɛ foni olu galabuden bɛ kɛnɛya ni su de kora parce que u ni ala bɛ baro daminɛ ni kɔlɔsi ye Abdul Misal ni de ye jɔn ni ala ka relation ye n'a b'i bolo ala b'i ka ko bɛɛ kɔlɔsi n'a t'i bolo dun i seere y'i yɛrɛ a b'i bolo wa i janto a la a ka fɔ ko alimami gijo nin de don ale yɛrɛ tɛ dɛ i karamɔgɔba bɛɛ karamɔgɔ kɔlɔsitigi baba Cheikh Sidi Ahmad Atijani nin don kɔlɔsi in de don Ahmad Hamahullah dɔ wɛrɛ don wa nin de don Alhaji Tal Cheikh Umar Futi dɔ wɛrɛ don wa nin de don Cheikh Abdul Qadir Shilani Al-Kilani Saiful Lawliya Nurul Lawliya Sirajul Lawliya ngan bɛ Al-Qiyama Kamalen Zarama Gawsu Kiyasu dɔ wɛrɛ don wa kɔlɔsi in de don kana to ka sufɛla bɛɛ sunɔgɔ ne bɛ se ka min f'i ye o y'o ye a ko sufɛla a ko tilefɛla ma e b'i waso ne na o tuma e hakili bɔra wa hina dana fatadalla fakana qaba qawsayni aw adna tuma min kira na n'i sigi k'i sɛmɛ ala la o kɛra tilefɛ de wa tilefɛla e b'i waso ne su la e hakili bɔra wa don min an baminata ka tin wulila a bolila ka don so kɔnɔ o kɛra lɛri jumɛn n dɔgɔ i pose n dɔgɔ i hakili sigi n dɔgɔ i fara ɲɔgɔn kan n ka girin n'i ye n ka fisa n'i ye prise ye ka papiye d'a ma a n'a ka kan maa min bɛ Cheikh Sidi Ahmad Tijani ka so maa min bɛ k'o entretien kɛ ka mobili kura san k'a dédouaner k'a fɛn bɛɛ k'a la k'a bala a la ko hɔkile la a n'a ka kan parce que o ye yan de ye fɔlɔ a tɔba bɛ di lahara o tuma e min fɛnɛ bɛ baara in na ko de b'a valeur dɔn a don i sɛbɛ ma i bɛ fɛn sɔrɔ a la nin bɛɛ ka dɔgɔ min kɛrɛfɛ hali ka da Cheikh Ahmad Tijani bɛ i tɔmɔ k'i bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la kana fɛn in négliger ani radio so wɛrɛ man kan ani radio so wɛrɛ man kan ko sawtu Cheikh Ahmad Tijani ni e t'ale dɔn ala kira mɔden min don kira mɔden tɔw cɛla kira b'a dɔn a b'a dɔn a mɔden tɔw cɛla min don ala k'a nafa n'a barika ye ɔ ninnu tɔgɔ ye ko ka ko diya ɲɔgɔn bolo ala ka n'a ta yɔrɔ lakolonya fini ye sutura ye ala k'a kɛ sutura ye an ni ba kunba ye wa nin dama dama de bɛ di bonya bɛ mande bonya masegi bɛ yen fo an ka to ka bonyakɛlaw ni ɲumankɛlaw k'u diya don u yɛrɛ la k'a sɔrɔ u m'a dabɔ o kama u y'a dabɔ mun kama innama nuti'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusa qamtarira o k'u y'a dabɔ jumɛn kama u tɔgɔ ma fɔ wali u tɔgɔ fɔra a laɲini t'o ye u y'a dabɔ ala de kama nka ka maa ka ɲuman fɔ k'a diya don a la a bɛ courage don a la a bɛ ɲumankɛ bali fɛnɛ bila keleya la o bɛ ɲuman kɛ maliyɛnw bɛ ka dɛsɛ nin de la n b'a fɔ walayi maliyɛnw dɛsɛra nin de la ka ɲumankɛla ka ɲuman dogo k'a sɔrɔ a y'a kɛ e m'a ye ko a dɔn ni baraji ka bon n'a kɛli ye wa ka ɲuman dɔn k'o baraji ka bon ni ɲuman kɛli ye parce que n'i y'a dɔn i bɛ courage don a tigi la et puis maa wɛrɛw bi don a la mais ni e m'a dɔn a ye a tigi bɛ décourager ko ne yɛrɛ hakili la ko ninnu tun ye maaw de ye sɔn ne ka n lafiya ɲuman dɔn ka di ala ye wa nin kɛnɛ yɛrɛ tɔgɔ ko ɲuman dɔn kɛnɛ sinon mawuludu tɛmɛna yan mawuludu tɛmɛna nin ye ɲuman dɔn kɛnɛ de ye anw minnu b'a la ka anw waaju su ni tile sara t'an fɛ k'a di aw ma fura t'an bolo ni aw banana k'a di aw ma an t'a ka denbaya si cogo dɔn ayi an t'a ka quartier yɛrɛ yɔrɔ dɔn a bɛ ka baara min kɛ ka nin kɛnɛ in sigi ko ka aw ka ɲuman dɔ dɔn yanni ɲuman dɔn donba cɛ ne ma daa ni bamanankan yɛrɛ bɛ ka faamu
ɲuman dɔn donba o bɛ na o yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wa lamru yawma idhin lillah o de ye ɲuman dɔn donba ye alijinɛ yɛrɛ dilankun y'o de ye ka ɲumankɛlaw sara n'a ye ma ɲina kana ɲina i yɛrɛ kɔ su kururu bɛɛ dɔgɔtɔrɔkɛ de b'a fɔ an ye dɔgɔtɔrɔkɛ min ni pikiri t'a bolo dɔgɔtɔrɔkɛ de b'a fɔ an ye dɔgɔtɔrɔkɛ min ni ciseau t'a bolo dɔgɔtɔrɔkɛ de b'a fɔ an ye dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ mɔgɔw opérer ni laser ye ka sɔrɔ a m'i fara n kan bɛ Muhamadul Mustafa ma a tugura don dɔ a bɛ ka nafila seli yɔrɔ bɛɛ bɛnn'a kan ko Alakira tun bɛ seli f'a sen fila bɛ tɔn n b'i ɲininka mun de bɛ sen fila tɔn ni i dɔlen mɛnna i sen kan yɔrɔnin kelen i tɛ ka lamaga bon o bɛ kɛ bato jumɛn na seli est-ce que walahi Alakira ladegeba ŋanaw tɛmɛna an fɛ yan alimami gijo ka jɔ ko fila jɔnni bɛ yan min bɛ se k'a kun 2 raka gijo limami kul huwa Allahu 500 jɔnko fɔlɔ kul huwa Allahu 500 jɔnko filanan e bɛ se e ma seli fana seli ne kan t'e ma ne kan t'e ma e ma seli fana seli ma alimami gijo ɲɔ bɛ ɲɔbugu mɛ takan b'a la a ye to an ka kɛ faden ye alimami gijo ninnu ma an tɛ se ka k'u ɲɔgɔn ye mɛ an k'u ladege kɛ anw ta bɛna kɛ mun ye k'i sigi Facebook kunna su kuntala bɛɛ k'i sigi ni télécommande ye ka télévision yɛlɛma yɛlɛma su kuntala bɛɛ e de ye karamɔgɔ ye o nɔrɔ bɛ min ne b'a fɔ bilahi ma min bɛ b'a kɛ karamɔgɔ ye i b'o de baara n'i kɛra karamɔgɔ ye min bɛ nɔrɔ s'i ma i b'o de baara mɛ ne kɛra karamɔgɔ ye o tɛ maa ka so jɔ f'i ka karamɔgɔw bonya Ala bɛ dɔnnibaa bɔ i la n bɛ nin fɔ tuma bɛɛ n bɛ segin a kan i ka kitabu dilan k'a sigi sigi ɲɔgɔn kan kitabu kundama ka hôtel de l'amitié bɔ o t'a jira ko n'i sara ko dɔnnibaa bɛ bɔ i kɔfɛ o t'o jira n'i b'a fɛ dɔnnibaa ka to i kɔ k'i ka so jɔ i place kana vide dɔnnibaaw bonya Ala jɔnw mana jira i la ko nin ye Ala jɔn ye a k'o ye kana fila fila jɛ nin de don nin de don nin de don ko Alakira dɔnnen bɛ nafila seli la a ɲɛ bɛ an ba Ayisa dalen na a tɛ sunɔgɔ la a bɛ k'a yɛlɛma yɛlɛma dilan kan a tɛ wiridi la a tɛ kuranɛ kalan na a tɛ nafila seli la kira ye Ayisa dalen lajɛ a dabali banna a kamana ganna maa bɛ se ka nin kɛ a y'a essayer ka furancɛnin dɔ don nafila la ka salamu bila yaasa a bɛ ladilikan sɔrɔ k'a fɔ Ayisa ye a ye salamu teliman dɔ bila Basinali Sangare bisimila karamɔgɔw bɛ ka kɛnɛ sɔrɔ kɛnɛ bɛ ka denbaya an faw la ani an balakaw la k'u bɛɛ ka bisimila Murtada kira ye salamu bila a ko Ayisa lafiya ka di muso ye sa a fɔ e bɛ su kuntala bɛɛ kɛ i dalen bɛ ta e t'a dɔn k'a fɔ ko su nafa ka bon sunɔgɔba ma a ko bi bɔlen a la la tanami hatta taf'ali arba'an a bɛ deli ka min mɛn dɛ a bɛ deli ka min mɛn wajulikɛlaw da o kɔrɔlen dɔrɔn de bɛ ka fɔ aw ye Sangare Ala ka kanu to kura tɛ ka fɔ aw ye dɛ wa nɔrɔ tɛ kuma kura in na waati korona o tuma an bɛ fɛn 4 min fɔra ko Ayisa kana sunɔgɔ f'a k'a kɛ Alakira fɛ an bɛ taa seli ni an bɔra seli la n'a y'a sɔrɔ an baw dama de ta don walima ni silamɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka a bɛɛ jɛn ɲini a bɛɛ ka jɛn ka bɔ i ma ja silamɛ bɛɛ ka juru bɛ ɲɔgɔn na an bɛ diinɛ kelen na o b'a to an ka juru bɛ kɛ ɲɔgɔn na i ka seereya ko Ala ye kelen ye ciba Muhamadu ye Ala ka ciden ye o bɛ an ka juru kɛ ɲɔgɔn na sabu o ye badenya donnen ye i bɛ jɛn ɲini ka bɔ silamɛ bɛɛ ma u ka juru ka sara sufɛ kana sunɔgɔ ni m'o kɛ a ko Ayisa kana sunɔgɔ sufɛ hatta tahujji wa ta'tamiri
idayoro fika hiji ni umra ke ata kana suno wa hatta taj'al al anbiya'a shufa'a laki yawm al qiyamah wan nabiyyu ma be fika garanti soro yani ka suno ko lu bu dado ikungola lahara ka intervention ke kira kilala kuma na dɔrɔn kira sina ka giri ka wuli ko Allahu akbar a tɛmɛna ni nafila seli dalamani ala kira tun mana a ka nafila seli daminɛ n'a ye uruku kunbere minɛ i bɛ se ka sahaba 70 k'olu tɔgɔ tɛrɛmɛ k'u faw tɔgɔ tɛrɛmɛ ka kira birilen to urukuyi la yan'a ka wuli karisa ka bon ala bolo ala de bonya n'a bolo i ye ala minɛ cogo min wallahi i fana b'a bolo ten de e de ɲɛ b'i yɛrɛ la dɛ cɛ dogolen n'i ye ala kɛ min ye i b'a bolo ten jɔn ka bon ala bolo ala ka bon min bolo kɛ o de ye kira ko in bonya a bolo a tɛ kira ka ko tulonkɛ la sabu seconde kelen kira ma ala ka ko tulonkɛ minɛ a tɛmɛna ni nafila ye don dɔ bɛ kɛ ala kira bɛ mɛn sujudu la fo an ba Ayisa b'a fɔ ko ala bɛ se maa faga la dɛ kuran ma terikɛ faga k'a to sujudu la ka sababu kɛ mun ye a bɛ mɛn sujudu la a y'i sigi sa k'a bolo don a da kɔrɔ a bɛ ka ala kira makɔnɔ kira ka tila nafila seli la parce que a ye fɛn 4 min fɔ o place ti yan ye o yɛrɛ tɛ se ka kɛ kana sunɔgɔ su fɛ f'i ka kuranɛ jigin kana sunɔgɔ su fɛ f'i ka silamɛ bɛɛ ka juru sara kana sunɔgɔ su fɛ f'i ka nabi ɲuman bɛɛ ka garanti sɔrɔ k'olu b'i sorunali don kana sunɔgɔ su fɛ f'i ka hiji ni umra kɛ a ko i jɔ n ka cɛba in kɔnɔ a ka kuma kelen kelen bɛɛ nafa b'a la kɔrɔbaw b'a la a ko kira ye salamu bila dɔrɔn an ba Ayisa ko ya abi ne ka ɲɛnɛmaya ne furukɛ ne kanu fidaka ummi wa abi kabini yɔrɔ wajulu banna kira furumuso filɛ k'a fɔ ala kira ye ko ni e bɛ kuma bɔ ni Ayisa fa Bakari ani ni Ayisa ba n ye o kɛ ka e kuma bɔ anw fɛn o fɛn bɛ ka ala kira fɔ mikoro la an si ma deli ka nin bonya in ta k'a sɛgɛrɛ n ye n fa ni n ba kɛ ka e kuma bɔ ni ko b'i sɔrɔ n bɛ n fa ni n ba kɛ ka e ka k'e kisi n'a ye k'olu kɛ kɔnturuku ye nin ye Ayisa kumakan ye a ko i ye fɛn 4 fɔ a ka gɛlɛn dɛ nka fo n k'i ɲininka sabu e ka kuma kun b'a la kun nafama kɔrɔ b'a la kɔrɔ min n'a bɛ walawala i ko ne kana da ka sunɔgɔ fo n ka kuranɛ jigin nin dayɔrɔ la o bɛ kɛ cogo di o yɛrɛ ma ne dabali ban i ko n kana sunɔgɔ fo n ka silamɛ bɛɛ ka juru sara ne b'o kɛ cogo di i ko ne kana sunɔgɔ fo ne k'a ɲini nabi ɲuman bɛɛ ka u ka layidu kan di yan k'u bɛ n sorunali don kira n sɔnn'o bɛɛ ma mɛ hiji bɛ kɛ waati dɔ de la et puis yɔrɔ dɔn umra fɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ de la tuma b'a la ne bɛ se k'o kɛ cogo di n da yɔrɔ Daramani ala kira yɛlɛla ni kira yɛlɛla o ni Baba Jalo ni Daramani Tolo yɛlɛla kelen tɛ a bɛ ɲini wajulukɛla fɛ u ka ala kira ka ko bɛɛ u ka différence don a ni mɔgɔ tɔw ka koninw cɛ ala kira ka kow ye kobaw ye tɔw taw ye kodenniw ye ni kira yɛlɛla lumière de bɛ tigɛ a ɲi ni ɲɔgɔn cɛ sabu o y'a ɲi dilan cogo ye o ye jamakisɛ ye k'a y'o fɛnɛ fɔ tuguni Baba Jalo m'a fɔ ta kitabu lajɛ a ko wa sanaya lu'lu'iyya والروائح أنبرية حيجت فكري وبالي وين ما جاي دوني باو بانيرو كدوني كم دفع هذا عم مين فكيرا ما أبى سبنيدو أبي دو نينتا أبى كنكا تام مجموع كسايدو فلسا إنا فرانيلا ne k'a fɔ n ko kira mana yɛlɛ nɔrɔ bɛ burun ka bɔ a da kɔnɔ nɔrɔ bɛ embouteillage kɛ o tɛ ne ka kuma ye o Mawula Sa tigi yɛrɛ y'a fɔ ka annama lu'lu'ul maknun fi sadafin min ma'adinai mantiqin minhu wa mubtasimin a ko ale ka baara ye dɔnkiliw dali de dɔrɔn o dɔnkili in dɛ o bɛ ka ala kira de fɔ wa kira de b'anw tɛgɛ minɛ lahara anw ni maa tɛ ɲɔgɔn ye walahi ne kelen tɛ dɛ hali e man
madahani walau harfan ushaffihu yawm al-qiyamah ni chawota ene Muhammadu majamu akana janya de baitu kaja harfu kele nibse ka alakira fo afoko anyogo mada sanfarala anyogo mada dugu farala ayete beda bunyala karamala aladona ani boyorola iyo dongini mindakira o sara de algine ni yefo fe soro ola o ka dogala ne ka kuma tɛ yen nɔfɛ n tɛmɛtɔ don a ko Aisha i ye ɲininka fɛn min na a diyara n ye n'i ye maa ɲininka i bɛ faamu sɔrɔ nka n'i ye sɔgɔbɛli kɛ i kungo bɛ gɛlɛya alkhairu kulluhu fil i'tiqadi diɲɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ne dalen b'a la mɛ a walawala n ye yasa n ka se k'a kɛ wa sharru kulluhu fil intiqadi min fɔra anw y'a faamu. kɛnɛ in bonya ma dan nin dɔrɔn ma an ka musokɔrɔba n'o ye madame Berthe Adjama Touré a ye jɔnjɔn dilan k'a lase maa caman ma kɛnɛ in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ Alhaji Baba Jalo ka taa se an karamɔgɔ Alhaji Kawuseku Jakite ka taa se an karamɔgɔ tɔ minnu ma i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na kɛnɛ in bonya caman kun bɛ an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ mun ye kɛnɛ in seereya an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin an ka foli bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu don kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Alhamdulillah sababu ya mun se yan o ya an kɔrɔmuso ɲuman ye Adjama Touré sabula kabini anw ni Sheikh Ismail Dramé o y'a sɔrɔ an bɛ wajulu daminɛw kɛ an bɛ taa wajulu kɛ u ka da la Medina Kura a dɔgɔw fana o ni anw de jɛra kabini o waati an bɛ jɛ la fo ka n'a kɛ a ye kalanbulon dayɛlɛ Khadijatul Kubra Sogonikɔ an bɛ to ka na wajulu asise ɔ n'a kɛra k'a fɔ ale kɛra radio Tijaniya o mareni o denba ɲuman ye alhamdulillah o ya anw ma bonya ye o y'a ma wasa ye sabula radio Tijaniya yɛrɛ fana alhamdulillah rabbil alamin o ɲɛmaaba Alhaji Bedi Tal ala k'a n'a simaya o ni an fana an bɛ diinɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn bolo ɔ ne yɛrɛ fana bɛ émission kɛ radio Tijaniya la donc an yɛrɛ ka radio don n'o fana bɛ bɔra a la sira saba Tijaniya wurudi anw bɛ se k'a di mɔgɔ ma Sheikh Hamalaw ka sira Sheikh Ibrahim Niass ka sira ani Alhaji Umaru Futi ka sira ala ka an bɛɛ sababa ma donc o tuma na an bɛ yan ni chapeau caman ye an bɛ ala deli ala subhanahu wa ta'ala a ka radio unité a ka yiriwa sabula ale fana ye shirifuw ka ko ye n'anw yɛrɛ shirifuw ka kɛnɛ o kɛnɛ la o bɛɛ y'a dɔ ye wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an bɛ seli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam n'o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka musokɔrɔba n'o ye Adjama Touré madame Berthe Adjama Touré ale de ye radio denba ye kabini radio unité sigira fo kana se bi ma nin y'a san 6 san 7 ni kɔ ye a bɛ radio denbaya la denbaya in kɔrɔ ye di a kɛlen don k'i duuru radio kɔrɔ k'i kɔdɔ a bɛ radio dɛmɛ a b'a baarakɛlaw dɛmɛ radio musakaw a bɛ participer a la a b'a kɛ la fi sabilillah donc o Ma Touré a yɛrɛ ka ɲagari n'a ka farifoni n'a ka sewa n'a ka kontan o de y'a bila bi radio unité sera niveau min na baara la o baara o yangan bonyana kosɛbɛ radio unité ye baara min kɛ silamɛya domaine kɔnɔ ka maaw la faamuya silamɛya ɲuman na ani ka maaw la faamuya tijaniya ɲuman na o baara o nɔ min bɔra o de bonyana ma o de diyara ye a y'a laɲini bi a bɛ radio baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka na waleɲuman dɔn ani bonyamasegin kɛ ka sin radio baarakɛlaw ma segin kun min b'a la o de ye nin ye an bɛ Ma Touré an b'a fɔ ka yan an b'a waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'a ye a bɛ baara min na ala ka fanga se an tɛ ɲina radio unité i y'a mɛn radio unité maa dɔ de ye radio in di a ta islam ma k'a ka baarakɛla ɲɛ a ka silamɛya ɲuman lase n'a ye a ka tijaniya walawala n'a ye o maa n'o ye an balimakɛ ye n'o ye Cheikh Umar Dawu ye Cheikh Umar Dawu ale de ye radio in di a ta islam ma k'a ka baarakɛla ɲɛ donc an tɛ ɲina ale kɔ nin kɛnɛ in kan yan nɔ n'i y'a mɛn an bɛ sigi bi kɛnɛ in kan yan nɔ k'a fɔ an bɛ baarakɛlaw waleɲuman dɔn dɔ de ye radio d'an ma donc an b'ale fo nin kɛnɛ in kan an b'a waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini ala fɛ silamɛ denmisɛnninw la silamɛ jeunes la ala k'a ɲɔgɔn caya maakɔrɔba tɛ denmisɛnnin de don mais a y'a ka nafolo consacré ka diinɛ lase ka nafolo in k'a consacré ka mɔgɔw bila u ka ala dɔn donc ale yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ye mais nafolo min b'a bolo a se ye min ye diinɛ laseli la o ye ka
diinɛ laseko ɲuman k'o mina k'o di karamɔgɔw ma u ka se k'o baara kɛ a y'o baara min kɛ ala k'a tugu a si la a y'a ta nafolo min na ala ka barika don nafolo in na. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barika da ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ ye waleɲuman dɔn kɛnɛ ani ala barika da kɛnɛ ka bɔ ata islam na radio unité ka ɲɛsin radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛkɛrɛ ma ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen fana ma maaw bɛ lamɛnli min kɛ radio la o kulomajɔli min kɛ radio la o baara min kɛ ni radio ka bilasiralikan ye sara foyi tɛ radio ɲɛmaaya so bolo ka ɲɛsin o jama sanuma ninnu ma fo tanu ani barikada ani waleɲuman dɔn bisigi kɛrɛkɛrɛ la o sababu ɲuman de la k'o ɲɛsin ayiwa lamɛnlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a barikada a ka nin kɛnɛ sanuma in sigili la a ye hakili ɲuman min sɔrɔ nin kɛnɛ in sigili la a ma nin sigi n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a y'a sigi ni radio bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye a y'a sigi ni radio ɲɛmaaya so tɔgɔ ye donc an b'a tanu ka barikada nin baara sanuma in na a n'a ka nin baara kɛnɛma in na k'a ɲini ala fɛ ala k'a nasara hali bi radio ɲɛmaaya min ni o danaya min b'a kan ala k'a n'a dɛmɛ o danaya in kɔlɔsili la ala k'a n'a dɛmɛ o danaya in kɔlɔsili la. Bisimilahi wa salatu ala rasulillah sababu min ye ne se sogoni kɔ misiri kɔnɔ yan bi o ye Sheikh Ahmad Tijani ko ye o ye tarika ko ye o ye sufi ko ye ka d'a kan radio dɔ sigira an ka a Sheikh Ahmad Tijani tɔgɔ la donc ko tarikatigiw ani sufitigiw olu tɔgɔ la radioba min sigira donc k'an ka na ka na fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne nana nin sababu la nka maa min ye n wele o ye radio yɛrɛ marraine n'o ye Adjama Ture ale kɛra sababu ye ka n wele ko n ka na maa o maa n'o bɛ wajuli kɛ radio so in na k'o k'i gɛlɛya ka na kɛnɛ kan donc anw nana o sababu la kɛnɛ in kan mais an nisɔndiyara mun na an y'a ye jama cayara. Donc n'i ye jama ye ka caya nin cogo la o b'a yira k'a fɔ tarika sufiya ani tarika tijaniya o tuma a ye fanga sɔrɔ sisan o de ye anw nisɔndiya nin ko in na bon kabi tuma jan anw fana ka laɲini kun ye min ye o ye nin ye a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara a ye fɛn kelen min visé diɲɛ na a filɛ ko groupement des leaders spirituels k'o ka sigi tarikatigiw ka se ka kunu u ɲɛ ka dayɛlɛ u ka se ka kodɔn mais an bɛ kodɔnni sira mun ye o ye ale ka télé sherifula ye an bɛ kodɔnni fɛn min ye o ye Tijaniya radio so an bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni o fana ye hali an sigilen an ka sow kɔnɔ an bɛ Sheikh Ahmad Tijani tɔgɔ mɛn an bɛ Sheikh Ahmadullah an b'o tɔgɔ mɛn an bɛ Sheikh Abdul Qadir Jilani an b'olu tɔgɔw mɛn k'an sigilen to an ka so radiow la ani téléw la donc an nana kun min yɛrɛ la a kun dɔ filɛ nin ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ belebele don. Ayiwa an wulila ka se kɛnɛ nin kan ka sababuya kɛ ayiwa an balimamuso ani diinɛ baarabagamuso n'o ye Ma Ture ye ni bɛɛ y'a lɔn ni diinɛ baara ye bi Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ o ka welekanw dɔ de dɔn i n'a fɔ a ye karamɔgɔbaw caman wele min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ ni se b'a ye karamɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan karamɔgɔ min bɛ se ka san kelen kɛ n'u ma ɲɔgɔn ɲɛ ni se bɛ ale ye a b'a bɛɛ so don ɲɔgɔn na fitina ni fɔ ɲɔgɔn ye bɛ se ka ban pewu. O de y'a to a ka kɛnɛ kan i bɛ karamɔgɔ fɛn bɛɛ kɛnɛ kan an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara o n'a ɲɔgɔnnaw kan sababuya fɛn i bɛ karamɔgɔw sɔ don ɲɔgɔn na ya Rabbi Ala ka fanga dɔw la dɔrɔn Mali bɛ lagafiya silamɛ yɛrɛ bɛ lagafiya ko in bɛɛ bɛ karamɔgɔ de bolo koyi ni karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn silamɛw yɛrɛ tɛ bɛn parce que bɛɛ tulen bɛ karamɔgɔ kɔ i bɛ a ye mɔgɔ mɔgɔ kɛlɛ i fana b'o kɛlɛ mais ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan alhamdulilayi kɛlɛ ma ban pewu kelenya min fɔra silamɛya kɔnɔ an nana ka ban an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ a ka bɔ kuma la ka kɛ kɛwale ye sa bon radio unité lamɛnbagaw an bɛ dugawu de k'u ye parce que u ye dugu lamaga parce que kuma man gɛlɛ kuma nafama kuma min bɛ dilanni kɛ kuma min tɛ don o don i t'a fɔ mɔgɔ ma aw ye kafiriw ye aw ye mushrikiw ye aw bɛ don jahanama aw tɛ bɔ abada aw bɛ don aw bɛ tan aw bɛ tan olu t'a la ka k'i convaincu ka sɔrɔ i ma jogi voilà k'i convaincu ni Ala ka kumakan ye f'i yɛrɛ b'a dɔn n ka hɛrɛ bɛ nin de la n ka tɔɔrɔ bɛ nin de la ka sɔrɔ i ma jogi i ma nin ma dɔgɔya bon o wajulikɛlaw cayalen bɛ radio unité la i n'a fɔ a bɛ radio wɛrɛw la cogo min na radio dama damaw la cogo min n t'a fɔ a bɛɛ ni ko dɔ wɛrɛw n bɛ dama damaw de ma Ala k'o ɲɔgɔnnaw caya Ala ka limaniya d'an ma. Alhamdulillah an karamɔgɔ Jalo an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka sababu kɛ Ala de ye bi dɔnba yira an na o tɛmɛnen kɔ an ba ni an ka musokɔrɔba Kajatul Kubra o ɲɛmaaba radio unité o denba ni o ye Madame Berete Adjama Ture ye a ye nin waleya min kɛ nin ni a tun b'a kɛ o de tun bɛ bala an na sinon a kelen fɛ ka nin waleya min kɛ a ma bala an na ka sababu kɛ nin musoba in a bɛ nin baara ɲuman ninnu kɛ ka ɲɛsin maa gansanw ma
kumate radio ma radio mi yɛrɛ denbaya talen don k'a di a ma alhamdulillah a ye nin kɛnɛ in ŋaniya ta ka sabu kɛ baarakɛlaw u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ka ɲɛsin Hayatul Kubra yɛrɛ ma o ni alisilamɛya yɛrɛ a bɛ se ka dɛmɛ cogoya min alhamdulillah o nisɔndiya de y'a bila nin kɛnɛ in sigili la bi an ye nin mɛn an ka karamɔgɔ dɔ da kɔnɔ k'a fɔ madame Berthe Adjama Touré ni ala tun ma Adjama Touré di anw ma ka kɛ ka Seyida Khadijatul Kubra ka kɛ k'a remplacer an tun b'a fɔ k'an ka juru bɛ ala la alhamdulillah bi an bɛ se ka waso k'a fɔ ala ye anw bunahadamadenw ka juru sara ka sabu kɛ a ye layidu min di alisilamɛw ma k'a fɔ Seyida Khadija ɲɔgɔnna tɛna ban dugukolo kan tuguni a ye o dɔwɛrɛ waleya anw tile bɛnna maa min ma ni o kɛra an ka Seyida Khadijatul Kubra ye o ye madame Berthe Adjama Touré ye alhamdulillah an b'a fo k'a ka kalanbulon fo ni o ye Hayatul Kubra maaw yɛrɛ ye anw yɛrɛ cakɛɲɔgɔnw radio unité an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi an k'an cɛsiri musokɔrɔba in a bɛ ka ala ko baara min kɛ a fari bɛ se ka foni a la hali bi ka taa fɛ a bɛ se ka ko caman kɛ ka fara nin baara in kan cogoya min wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa sallim. Kɛnɛ in yɛrɛ tɔgɔ de dara ko waleɲuman dɔn kɛnɛ radio unité marraine a denbajala dira musoba min ma n'o ye Adjama Touré Adjama Touré de ye nin kɛnɛba in sigi radio baarakɛla wajulikɛla k'u wele ka na ko ale de bɛna barikada kɛ olu ye ka sɔrɔ olu de kan ka na barikada kɛ ale ye kabini radio denbajala dira nin musoba in ma a y'a ta n'a fanga ye k'a ta n'a se ye k'a ta n'a ka limaniya ye k'a ta n'a ka alako ye cɛ o cɛ muso o muso fɛn o fɛn min bɛ kuma radio in na maa si tɛ se k'a fɔ ko Adjama ka hɛrɛ ma s'i ma anw de tun k'an ka fara ɲɔgɔn kan bi ka nin kɛnɛ sigi k'an b'ale barikada k'a waleɲuman dɔn ale de kɔnna an ɲɛ ko denbajala min dira ale ma a y'a kun don a kɔrɔ a kɛra i b'a fɔ radio in ye ale de ta ye donc a baarakɛlaw a n'a wajulikɛlaw ale bɛna olu fo k'u waleɲuman dɔn Jalo ma kuma t'an da ka fɔ a ye wallahi an t'a dɔn an bɛ min fɔ a ye ka min to yen k'a fo dɔrɔn k'a barikada Alahu Taala k'a bila a ka mizani na Ala k'a bila a ka mizani na radio in ye nafa min kɛ k'a daminɛ radio in sigira fo kana se bi ma témoignage kɛra kɛnɛ kɔnɔ e yɛrɛ y'a mɛn fo kana se bi ma ni musoba in a jɔyɔrɔ b'a la dɛ a jɔyɔrɔ b'a la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. An b'a fɔ masa in ye ko alhamdulillahi rabbil alamin masa min y'a fɔ a ka gafe ba in kɔnɔ la in shakartum la azidanakum ko n'an ye ale ala ye waleɲuman dɔn k'ale ba an jidi an b'a fɔ ala ye k'a ni ce ala min ye nin waleɲuman dɔn kɛnɛ in k'o jigi an ka marraine hakili la a ka se k'a waleya an b'a fɔ ala in de ye ko alhamdulillahi rabbil alamin masa in tanunen kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ kiraba in kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cɛ min n'i ye ala tanu cogo cogo i t'a bɔ ale de ye seyidi shakirina n'o ye bashiru naziri ye salawatu rabbi wa salamuhu alaihi an b'a ɲini setigi ala fɛ a ka sɔli caman jidi a kan an ka marraine ɲumanba in n'o ye Ma Touré ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn vraiment Jalo ne kontannen don fari foninen don nin bɛ ne hakili jigi ala kira sallallahu alaihi wa sallama a bɛ bɔ garele hira kuluwo kɔnɔ don min na n'a b'a fɔ an ba Khadija zamiluni zamiluni dasiruni dasiruni n'a bɛ na ala kira ma sallallahu alaihi wa sallama kuma lasurunyana ka basiki kumaw f'a ye ka jigisigi kumaw f'a ye a bɛ n hakili jigi fana ala kira ka kumakan na sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ko lawla malu Khadija wa sayfu Ali wa sabru Muhammadin lamastaqama din ni kuma in sigi cogo lɛgɛ ala kira yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ala ka danfɛn bɛɛ kan mais an bɛ kuma in daminɛ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Seydina Ali jɔyɔrɔba min b'a bolo diinɛ na Seyfullahil Maslul nka ala kira sallallahu alaihi wa sallam a m'a daminɛ ni Seydina Ali tɔgɔ ye a y'a daminɛ ni an ba Khadija de tɔgɔ ye mun de kama k'a yira k'a fɔ anw na ko diinɛ a bɛ musow de bolo o tuma n'an y'a ye k'a fɔ musoba dɔ de sera ka jɔ ala ka diinɛ laseli arajoba dɔ k'o denbaya ta ka tila k'a se
bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ nafolo fɛn o fɛn sɔrɔ mɔgɔ si tɛ arajo na k'i y'a baarakɛla ye k'i y'a wajulikɛla ye ni nin musoba in ka dɛmɛ ma se ma ka tila k'a ka kalanbulon tɔgɔ da ko Khadijatul Kubra ka kalanbulon o tuma ne hakili bɛ jigin ala kira ka nin kumakan in na k'an hakili jigin an ka mɔgɔbaw n'an ka dɔnnibagabaw ka kuma na u ko kulli zamanin Khadijatuha k'a fɔ ko ala kira fatura Sayyidatu Khadija fatura ko Khadijatul Kubra k'a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna sɔrɔ a y'an ka dɔnnibagaw ko waati bɛɛ ni a Khadijatul Kubra don ala ye anw garisɛgɛ Khadijatul Kubra dɔ la ne ye Seyda Mature kuma foyi t'an na an nisɔndiyalen don an fari fonnen don an sigilen don kɛnɛ in kan an bɛ k'an miiri ala ka kumabaw la an hakili bɛ ka jigin ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa sanumanw an bɛ k'an miiri an ba Khadija a ye dɛmɛ minnu kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam o miiriw de bɛ ka na an na wallahi a bɛ ka komi o filimu de bɛ ka tourner an ɲɛ kɔrɔ an fari fonnen don an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an b'a fɔ ko ala ka Mature ala k'a sara hɛrɛ la a ɲɔgɔnw ala k'a caya n'o tɛ nafolo bɛ mɔgɔ caman bolo dɛ u bɛ fɛn caman mara ɲɛ tɛ mɛ dinɛ mara ɲɛ tabaga o ka dɔgɔn an b'a fɔ ko ala k'a n'a sara hɛrɛ la aw yɛrɛ aw ka baara ala k'aw bolo mɛn a la ya rabbi ala k'a n'aw sara hɛrɛ la an ye nin tele sanumanba in sɔrɔ tere nɔrɔmanba in sɔrɔ cɛba min sababuya n'o ye a Seyid Sheikh Usman Sherif Madani Haidara n'an sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ ala k'a n'a sara hɛrɛ la ala k'a ɲɛma o la aw minnu fana b'a timinanja ni tele in dɛ la ni aw n'aw ɲɔgɔn baarakɛlaw ma sɔrɔ minnu timinan ka di minnu cɛsirilen don valeur min bɛ tele na o tun tɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka tan ka sigi ala ka kɛnɛ di aw yɛrɛ ma halisa hakili ɲuman ala ta'ala k'a di an n'aw ma baara in ala k'a jidi a sara ala kana dan diɲɛ sɔrɔni ma sara belebeleba bɛ ala bolo n'o ye Jannatul Firdausi ye ala k'a di an ni aw ma ni nisɔndiya min bɛ ne la n tɛ se k'a fɔ ka s'a da la parce que ni muso sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ min bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ k'an ba Karijatu ladege o kɔni ye nisɔndiya ko de ye muso bɛɛ lajɛlen bolo fɔ ni kɛra fitiriwale i y'a mɛn o tumana maa ta ye ne bɛ dugawu kɛ maa ye k'a kɛ si ni kɛnɛya ye ala k'a kɛ bɔda ye an bɛɛ lajɛlen ye alikiyama ka maa fɔ k'a ko ɲuman dɔn maa ta tɛ maa kelen ye dɛ maa ta y'a bɛɛ ye aw bɔra ne yɛrɛ fɛ yen Dawuda don maa ye min kɛ ne ka kɛnɛ kan a yɛrɛ y'a ye arajo bɛ taa n t'a sara fɛn bɛɛ bɛ taa n t'a sara maa bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ kungo a bɛɛ bɛ maa bolo hali ne yɛrɛ ka maa minɛ ka kuranɛ jigi bɛna kɛ a denbaya bɛ maa bolo ala sago aw bonya bala nisɔndiyalen don kojugu ka tɛmɛ an bɛ maa fɔ k'a wale ɲuman dɔn ni ɲɔgɔn ka caya ala ka si ni kɛnɛya d'a ma k'a laban ko ɲuman de sirifila ne b'aw fɔ k'aw barika da alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sababu min ye ne se yan n'i ye ɲininka alhamdulillahi rabbil alamin a diyara n ye arajo sababu de ne se yan mais sababu min y'an wele sababu ɲuman min y'an wele o ye an ka musoba ye min ye Khadijatul Kubra ɲɛmɔgɔ ye min ye Mature ale de y'an bɛɛ lajɛlen wele ka na fara ɲɔgɔn kan arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen alhamdulillahi rabbil alamin an b'o nisɔndiya de kɛnɛ kan o de y'an sama kan se yan an bɛ ala tanu k'a barika da adamadenw b'a fɔ ko sani ka ɲaga fɛnba la fɛnba fofo nɔ na k'i ka ɲaga a sindiyɔrɔ la alhamdulillahi rabbil alamin silamɛya baara an bɛ ala tanu k'a barika da surtout tijaniya bi a kɛra développer ka se hakɛ min ma bi alhamdulillahi an bɛ ala tanu k'a barika da an bɛ ala tanu ka da kan Allah subhanahu wa ta'ala a b'o de fɔ an ye an b'a fɔ alhamdulillahi lazi tatimmu salihatu bi ni'mati an bɛ masa in barika da masa min ni ko ɲuman bɛɛ lajɛlen n'ale de y'a bɛɛ lajɛlen timɛba ye parce que adamaden i bɛ fɛn dɔ bɛ yen i b'a ŋaniya siri nka ala de b'a latigɛ donc mais ala yɛrɛ b'a mago bɛ an ka ŋaniya ɲumanya na parce que a b'o fɔ an ye a ka kuranɛ kɔnɔ a ko illa man atallaha bi qalbin salim a ko fɔ ni mɔgɔ min sera ala ma ni dusukun ɲuman ye o kumana dusukun ɲuman o de ye silamɛya baara kɛli ye ka cɛsiri ka taama silamɛya baara ka taama karamɔgɔw nɔfɛ ka taama dɔnni ɲiniyɔrɔ la ka dɔnniw baara kɛ ka ala ko kɛnɛw sigi ka ala ko baaraw kɛ ka arajo baaraw kɛ alhamdulillahi rabbil alamin arajo ɲɛmaga an ka foli belebeleba b'a ye min ye Sheikh Bedali ye an ka foli belebeleba b'a ye an b'a fɔ k'a barika da sani k'a fɔ jɔnni kunna di i b'a fɔ sababu ɲuman sababu de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ko sababu an kana to d'a ma an kana ji d'a ma mais an kana ɲinɛ a kɔ donc n'an ye ala barikada ala ni alakira barikadalen kɔfɛ an bɛ barika da silamɛw an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn barika da parce que ala b'o de fɔ an ye a ko wala in shakartum la azidannakum a ko adamadenw n'aw ye ne ala barikada ne ala b'aw jidi donc nin bɛɛ ye ala ka jidi kɛnɛ dɔ ye nin bɛɛ ye ala barikada kɛnɛ ye nin bɛɛ ye wasa kɛnɛ ye nin bɛɛ ye kunnawolo kɛnɛ de ye o kumana silamɛya baara a tɛ taa ni cɛsiri tɛ ne bɛ wele min da an balima silamɛ musow an bɛɛ ka jija
silamɛya baara in na yarabi masa min ye ɲinan jira an na yarabi ala ka san caman jira an na ala k'an n'an mɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bijahi mustafa sallallahu alaihi wasallam wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa assalamu alaikum wa rahmatullahi shukran lakum aya amma fo ko alhamdulillah rabbil alamin an so jalin do amma la fo ala barka da tangani wati bela jelena ka salci an kira san mambam kan alemi anye joyorey kiyama sigi konnana ka bɔ ka an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna bi an nisɔndiyalen don an fari fɔnnen don sabula ala y'anw sɔn musoba dɔ la n'o ye Adjama Touré n'ale bɛ hinɛ a bɛ makari ale ka ɲɛnamaya kɔnɔna bɛ bɛnnen bɛ diinɛ dɛmɛni ma donc an ka radio denbajalatigi don a ye nin bonyaba in ta ka kanu ni anw ye bi baaraɲɔgɔnya la silamɛya kɔnɔna na ka don di anw ma bi radio unité tɔgɔ la ko o ye bonyamasegin ka di anw baarakɛlaw ma anw nisɔndiyara la an b'a fɔ ka tanu ka barikada an b'a fɔ ala k'a ɲɛma la ni bonya fɛn fɛn bɛ yen nɔ an b'a la deli ala ka k'a ye si ye ka k'a ye kɛnɛya ala k'a bila ka mizani kɔnɔna na ala k'a ɲɔgɔnnaw caya sabula ni ɲɔgɔnnaw cayara diinɛ a b'a kanu don mɔgɔ caman na ka diinɛ baara k'a matarafa a y'an kanu ni ne bɛ arajo unité kɔnɔna na an bɛ maa fɛ k'a barikada foyi t'anw bolo bi ni bonyamasegin tɛ ka d'ale ma an b'a fɔ ala k'a to a si la siri fila bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw yɛrɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman ala ka yira n'aw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihati summa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima an karamɔgɔ nin de ka gɛlɛ bɛɛ la ka ala fo k'a waleɲuman dɔn an tun bɛ ala barika dali kɛnɛ de kan a ko n'an y'ale ala barika da k'a b'an jidi an nana ala de barika ya rabbi ala k'an bɛ jidi o kɔfɛ k'a ɲin'a fɛ a k'a ka hinɛ a n'a ka nɛɛma n'a ka barika caman a k'o di alakira muhammad ma sallallahu alaihi wa sallam bi arajo dɔ de bɛ ko arajo la voix de cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu arajo min a bɔra min masharik la ardi wa magharibiha jamana kɔrɔn a tile bi fan bɛɛ fɛ bi u bɛ arajo in kalama o arajo in marraine ba de bɛ yen o de ye Adjama Touré ale de ye silamɛw wele bi ko kana barika dali ani foli kɛ minnu bɛ arajo in na comme arajo animateur minnu bɛ arajo yɛrɛ la comme arajo directeur ani minnu ye arajo tigi yɛrɛ n'o ye ahlu baiti rasulillah n'o ye alakira mɔden n'o ye shirifi ninnu ye a nana olu de barika da kɛnɛ kan comme aw yɛrɛ y'a ye cogo min Cheikh Tijani mɔden tun bɛ yan alhamdulillah rabbil alamin an ka jamana dɔnnibabaw a Cheikh Yakubu Dukure ninnu an karamɔgɔw caman min tɛ se ka fɔ ka ban o bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan u nana bonyamasegin de la comme aw yɛrɛ y'a sariya cogo min a ye bonyamasegin ta a ye diplôme di kalandenw dɔw ma inshallah ko k'u encourager ko k'u ka baara nege dɔw yɛrɛ la k'a fɔ k'a barika da o la ka ninkura fiyɛ ka don o la k'u bɛ baara min na k'u bɛ ala ko baara u bɛ alakira ko baara de la o kelen yɛrɛ sigi kun n tun ye nin de foyi tɛ silamɛya kɔnɔ min ye gansan ye alakira de nana sallallahu alaihi wa sallam ka diɲɛ bɛɛ libéré Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o biyo o ka bonya kɛnɛ do de an nana ma foyi fɔ kɛnɛ kan ko ala kota o kɔfɛ ala kira kota sallallahu alaihi wasallam ka tila ka dugawu kɛ inshallah télé sherif la min ni an n'a bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o fɔ yan an n'u bɔra ɲɔgɔn sisan alhamdulillah rabbil alamin o ma kalo kelen bɔ n'i ko kuranna kalan bɛ yɔrɔ min télé sherif la bɛ n'i ko mawludu bɛ yɔrɔ min télé sherif la bɛ n'i ko ziyara bɛ yɔrɔ min télé sherif la bɛ n'an b'a fɔ ko sufiw ka télé bɛ nin télé ɲa do ye ko silamɛw bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka ɲɔgɔn minɛ an ye diinɛ kɔrɔ min sɔrɔ an b'o kɔfɛ diinɛ kɔrɔ min de do o ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o min jelen do o sufi lama ka kɔlɔsi ka ala wele ki sujudu bi ala ka ala wele an y'a mɔkɛw sɔrɔ o diinɛ de la anw tɛ tubi den ye koyi an y'a mɔkɛw n'an faw sɔrɔ diinɛ kɛnɛ min na an bɛ k'olu ka taasira de ɲɛnamaya bi e tulo tun b'a la an bɛ ka jamana in maaɲumanbaw an bɛ k'u fɔ ala ko cɛ minnu ma ko ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun o n'an ko maaɲuman ko dɔw t'a faamu olu hakili la ko an bɛ ka fɛn dɔ de inventer kuranna de ye segu fɔ karisa tugura karisa nɔfɛ k'a ka segu de do kuranna de y'a fɔ karisa ye kutubu ye kuranna de y'a fɔ karisa ye karamɔgɔ ye kuranna de y'a fɔ ko ɔhɔn ko tiɲɛ ne teru ala y'a kɛ jamu ye a caman sɔrɔla mali kɔnɔ o belebeleba caman n'i k'i b'a fɔ mali kɔnɔ dugu na jɛ ka ne e jɔlen to yan hali bi an bɛ waati min na waliju bɛ dugukolo kan ni waliju ko ni maɲumanko banna karamɔgɔ dugukolo barika bɛ ban o don ala bɛ dugukolo wuli hali bi an bɛ bamakɔ min na dɔ bɛ siya dɔ hɔrɔma la wallahi dɔ bɛ ka ala bato dɔ ka barika kɔnɔ n b'a fɛ ka min jiri la an nana o de ɲɛnamaya turasu minnu an ye sakafa culture min an ye min sɔrɔ an faw n'a mɔkɛ fɛ hadara min civilisation min b'anw na sans complexe arabuya fana kɔrɔ quoi an y'o fɔ siɲɛ caman an ka kumakanw na anw bɛ diinɛ min na anw tɛ arabu diinɛ na dɛ an bɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an b'o diinɛ de la bi an nisɔndiyara an fari fonna a ɲagalila kosɛbɛ musokɔrɔba in a ye nin baaraba min kɛ a ye bonya caman di karamɔgɔw ma diplôme bɔra kɛnɛ kan a ye enveloppe minnu labɛn k'o di karamɔgɔw ma balo caman tun bɛ kɛnɛ kan a talen don ko k'a di fantanw ma ka nɔnɔw di sigiɲɔgɔnw ni fɛnw ma ko maaw ka nisɔndiya k'an bɛ baara min na ko nin y'an ka arajo kɔrɔta n'a ka bonya dɔ de o tuma an b'o foli kɛ musokɔrɔba ɲɛ n'o ye Adjama Touré k'a ni cɛ dɔn bɛɛ ni maa min tɛ maa barika da a bɛ f'o ma ko kafiri
صحيح قراناتك يقول انه لا يحب الكافرين قال على تكافر فين وني ما من بولنا كتا على فين متى نسوي بتا جنمنا ما ترى على فين ترى مسلم بنا ولسني قال اشهد ان لا اله الا الله ام مسلم ام في يسلي ام بلا يتي يفو لا اله الا الله المعبود في السماء والارض هو الله من بيبتو سانغا ولا سانف دوما كلو سانف لا ني سانغا ولا كونو اكله ام بسجود بي على كله لا نركع لاحد ام ركوب بماشي من مسلم ولا تشدو توبه فراكا دافو دبا فو اشهد ان محمدا نيما محمد فو انت تيغا مسلم كونو محمد يا الله كجونغي مي جونغي مي الله يا بونيا اي كرامه بدما كرموني مامي غرام محمد في كسرى جيني لاخره kanu be min se mama tuma dole ka alabatu be alabatu fi be derute ibta janame kono men ye fen kanu imbe ikisi ko ke ka kuma datugo dondo sallallahu alaihi wasallam na fami mbala sigi mi anna ko barka dali ani kanu dondo ala kala jogina uhudu kele do sahabawu nyogonche ala kala joli bora ala kala salawatullahi wassalamu alayhi doy idabri ala kala jolla abeka asusu aya susu fa sani rawatimi ala kala ko joli ntu sahaba kay kunyelema ako joli tu sahaba ke sinaga joli kunu atoko Malik ibn Sinan abi Sa'id al-Khudri sahaba de do afaye sahabai ako daji ntu ayda asina ka daji kunu ala kala ko ni man ba fi garjina den tamoto dugologa ki ka Malik ibn Sinan ko ni arjina de aya sonu jume kay ala kala julimi e ankara mo jolibi meme jolimi o be daga islamia kono ala kala ko ma ka jolimi wa ayi me aya do ko ni yake ni kanu tuma do la kanu bi bla be bara do ke ala bi ngania de laje yake ni ngania mi ala bimna an ga mawludu be sigini ngania mi ala ban sarana ngania de ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa rawahu abu abdullah muhammad bin ismail al-bukhari ko bara be ala ma ko be bara chayata doyate ala ma ko be bara la jumende la ngania o ni ngania nyuma sora do karamo amba fo ka be sorla ya rabbi ala ka ngania nyuma ala ko dama ambora ka musokoroba minga kene na islamia wele no khajatu kubra kalamloye ala ka kalamloye ala ka korota alaka islamia alaka bendo an nyonche musokoroba inte mabo mala abe islamia befe men intabolo la onte intabolo la I madama ki be sujudu be alay musokoroba be befe o kanu di anas nyoma samre bi nyondo be ala bolo ala ko jirana alaka sawnyuma ala ko kanye ambanga kuma datugu ni salatu ala kraka sallallahu alaihi wasallam ji anillah harasa nyuma muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi baraka min bawna min be gali gali mawla ani bi mawani shiri maw abbe sorali muhammadi alaka ma qur'ana ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala sayidina muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله نسجد دانت من بيننا نكون سجد توبة ما كاكتسما في نان نجيما فادا جبافا أرجو من توقع كوكلينيا نو ينبارك وتبلانا ما يما ميكانو كما كان مرني نما سلا كان حكلي نمان سرو كان ميرا نمان سرو arjo resi kun bara ko ke arjo kadaka ataslamu yere tondi do to min nana wali man doni ni barka dakama dina kono mona wasge atara kadi bedital makoro de bala kadaka laishu marfuta o de selan tarkaci ya ka cerin jamanen kono o bona beditali o kuma atara kadoma o ataslamu o do wolola arjola o arjo o lo marene no yo dembayai ko taga di demba nyuma ma no e mature jebe mi mature min ba ko be koro an tlibi an baba alay muso kelim to cere a jora koro do mi mina ataslamu dama ko sangari neti ci yanena ngamma bembulo no kadiyatu so mba dima abise gidem ci yania barala ay kadi sodia ay ndem ataslami biro sigilila mali fam be kona na muso ala ande ma anye jama kulu bo jama kulu sigila no lu ko be ashura ke o ashura kele kofe o muso de be di sigi ka fo an kan harjo nyini ako nan kuduba na ke na la sona ala ka deme bin ala ka deme nana fo arjo lam anya arjo to tagada anga muradula ka fo ambe fe ka slame bedo kurun kele ngono ka boda kele fe an seme ala ka kurun hayala wa tasim bi hablillah jamia wala tafarraqu anga ala ka jurba kele mine anga na farafara o ataslamu asgilan deka abeni suma de jukoro abeni yirbulo deka ka ke kabul ni hada madengi ka ala ka kuma kan mage mu ko sam ke sigi ba nyumanye hakili sigi kono jamana bi se ka basgi am se ka ke kele bara min kono o bara de kala ni o kuma ni barai ni bara barka mai ni bara dumene mbay adlam mam fan ni abunya nay ni mo sena ni mo muhammad jali awule kata ataslama ashura duna
ni ma yi kunda kɔrɔ n'a kɛla mara fo bi ma b'a kɔrɔ ka radio in dɛmɛ an b'a fo la ka waleɲuman dɔ k'a barika da o la an b'a tɛ silamɛ fana fo a ka nin baara in na ani a ka nin cɛ ɲɔgɔnya in na ka se silamɛ bɛɛ ma ka se mumini bɛɛ ma mɔgɔ sɔn an bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen an bɛɛ bɛ se ka kɛ ba kelen fa kelen cogo min na izan an b'u fana fo o baara in na k'a fɔ o ye baara ɲuman ye nin bɛɛ lajɛlen kuncɛlen fɛ an ka musokɔrɔba Aja Ma Ture dakuruɲɛ dama dama nisɔndiya min n'a y'a sɔrɔ nin baara in na a ye min fɔ an ka ɲɛmaadaw fɛ hakilila mun nana na don o don mɔgɔw bɛ n wele Aja Ma Ture ɲ'i tɔgɔ mɛn unité o de y'a to n ye bi kɛrɛnkɛrɛnnen ka jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n bɛ Ala barikada jamaw ye n laminɛ jama bɔra fan 14 bɛɛ la a kɛra wasa ye vraiment bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji n bɛ bɛɛ fo Ala ka san wɛrɛ ta yira n na awɔ alihamudulila vraiment labɛn mun bɛ n bolo n'Ala sɔnna ma san wɛrɛ ta mun bɛna kɛ o fana bɛna diya ni ɲinan ta inshallah an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Serifila Jabaranin tɔgɔya la Sogoninko Juma misiri la Aja Ma Ture ka kɛnɛ sigilen na kɛnɛ min n'a sigira janvier kalo tile 15 n'o bɛnna ntɛnɛndonya ma san 2018 o de kun ye nin ye an ka musokɔrɔba Aja Ma Ture a ye nin wale ɲuman dɔn min kɛ k'a ta k'u sɛgɛrɛ an bɛ Ala deli a musaka bɔra nafolo minnu na Ala ka barika d'u la k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifila Jabaranin sanfɛ ka Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila